amena do don kibaru ale konna la sisa Idrissa Siribe janjo masa ale ka yamari o konna la sanga mugan dudu ale be nege kanye wolonfla sanfɛ janjo masa kanubagaw be fɛ ka dɔ kibaruya jumɛn bɛ an ka jamana kunkan n'ala sɔnna ma Fanta an ni u bɛna bɔ a kalama kunnafonidiso ɲɛmaayaso ye kibaruya mun lase k'a dɔn an ma k'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ wolonfila ye sanga mugan ani duuru sɔrɔ coyi i y'a fɔ cogo min na Jalisagu Sokura Wankuru k'a dɔn Seno Bankas kɔnɔ o ɛri kelen bɛ tɔrɔkɔtɔ Berma fo ka se Barni ma i k'a dɔn Seno Buwabala kɔnɔna na u bɛ Burkina marabolo u ni ka o kofɔ aw ka aw bisimila farafina i k'a dɔn ani a tɔnkundugu bɛɛ lajɛlen la bamanankan mɛnbaw k'a fɔ k'aw dan ka se kibaruyaw la kumabaw ye mun ye juin kalo tile 13 ye diɲɛ selege 4 ka don ye min de kɛra tasibila ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu n'olu ye k'a dɔn yefikow ye a laɲɛnamayaraw ka jamana kɔnɔ anw bɛna an da don o la dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya tara ka ɲɛsin du 50 bonyango o ma kidalikaw olu fɛ na anw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Yusuf Kulubali ale kun taara Kidal kibara mun lasɔrɔla la an bɛna ɲɛfɔli fana kɛ aw ye jɛrɛjɛkulu min k'a fɔ jɛmukan min bɛ sigi Renouveau Télé ka k'a ma ko Sanankɔrɔ gɛrɛn bɛɛ lajɛlen ka gɛrɛn ye seko ni dɔnko ni ka o nisɔndiya kɛ nin jɔakun kuncɛ jɔakun kɔnɔna na min bɛ INGS ni ka o kofɔ o fana min ni o ye a laadala ɲɛnajɛw ye a kɛra kɛcogo mun na nisɔndiya minnu sɔrɔla la olu bɛɛ lajɛlen bɛna perepere latigɛ aw ye aw y'aw bisimila Renouveau Matin sɔgɔmada joona kibaruya kunfɔlɔw olu kan. I n'a fɔ an ye a lase aw ma bakurubaw la cogo min na juin kalo tile 13 ye don ye min ni diɲɛ selege 4 kɛnbɛ ka a sugandi ka kɛ i k'a dɔn tasibila ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu n'olu gɛrɛsɛgɛ donnen don o kumana kɛcogo la ni o ye yefugeya ye walasa ka tasibila kɛ ani ka jateminɛ kɛ u ka gɛlɛya minnu bɛ u la gɛlɛya o kɔnɔna na furaw bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na ani dabaliw ni fɛɛrɛw bɛ se ka ta ka lasɛgɛrɛ fo ka se u bɛ se ka bɔ i k'a dɔn dɛnkɛrɛfɛya o kumana o la sango a bɛ kɛ sigida dɔw la cogo minnu na olu ye o kumana don ye don min na a bɛ ɲɛnamaya diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen la anw ka jamana kɔnɔna na a la ɲɛnamayari hukumu kɔnɔ an ka kunnafonidiso ɲɛmayaso wulila ka se a ka kulu minnu n'olu fara bɛ ɲɔgɔn kan walasa min ye yefuguw ye k'olu ka hakɛw latɔbɔtɔ u y'a jira k'a fɔ bi gɛlɛyaba bɛ u ka sabu ka daminɛ septembre kalo ale tɛmɛnen na min ye san 2021 ka na se avril kalo tɛmɛnen ma min ye yefuge ma 4 olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na cɛmani 3 ani bogotigini 1 bi o gɛlɛyaw kɔnɔna na min ye welekan ni laɲini min bɛ u fɛ anw ka kunnafoni na Amadu Jara ale taara o kibaruyaw la fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛmadaw fɛ. Awɔ maa minnu bɛ wele personne atteinte d'albinisme i b'a ye k'a fɔ kuma caman olu kɛmɛ kɛrɛfɛdɛn ye ani wale cɛjuguw bɛ taa k'u sɛgɛrɛ yɔrɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnyana farafina wa kuma caman yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ kuma bɛ taa k'u sɛgɛrɛ kuma min bɛnnen tɛ min laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se k'u jɔn u yɛrɛ la jɛkulu min yɛrɛ bɛ maaw tɔgɔ la n'o ye association pour la protection des personnes atteintes d'albinisme o y'a jira k'a fɔ septembre kalo san 2021 ka na bila avril kalo la san 2022 la ma n'olu bɛ wele personne atteinte d'albinisme o mɔgɔ 4 o de bɔnɔnɔ o ni na Mali kɔnɔ ka taa san 2 la ka taa san 15 la musomani 1 ani cɛmani 3 an n'a sɔrɔ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna u ni maa dɔw yɛrɛ minɛna ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu nɔ bɛ se ka ye ni maafa wale ninnu na jɛkulu n'o ye association pour la protection des personnes atteintes d'albinisme o ye laɲini kɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ la hali bi u ka se k'u sen don u ka siri ni waleya in na u ni ɲangili min ka kan o de kan ka k'u la pour que ka se ka mɔgɔ wɛrɛw siran a ko mana kɛ minnu kɔnɔ ou bien mɔgɔ wɛrɛw k'a faamu k'i mana ni ko minnu kɛ i ni ɲangili de ka kan o hukumu kɔnɔna na o bɛ welemada kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ka fara ni dusumakasi ninnu kan jɛkulu maaw o y'a jira k'a fɔ ko bɛna baara dɔw bila sen kan walasa cogo min na ka se ka dankari maafa wale ninnu na an ka plan d'action sous-régional dɔ bɛ yen o bilara sen kan san 5 de tun ye a labarali ye o san 5 fɔlɔ tɛmɛna donc fo ka tila ka an tilara tuguni ka plan d'action régional an tilara ka baara k'a kan tuguni ka laɲini don a kɔnɔ plan d'action in bɛ yefigew ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenw a b'olu de kofɔ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ n'o ye 13 juin a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye
ka se ka maa caman faamuya degun min talen bɛ ka maaw sɛgɛrɛ n'u bɛ wele ko albinos u ka jɛnatigɛ kɔnɔna na ani fɛnɛ ka se ka dankari u ka kɛrɛfɛdenw na n'o yɛrɛ bɛ taa k'u sɛgɛrɛ kuma caman. Sibiri tɛmɛnen min bɛna juin kalo tile 11 ma min ni o ye san 2022 ye Kidalikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnena u ka kɛnɛyaso yɛrɛ jabala la n'o ye centre de santé de référence min bɛ Kidal la CCRF min bɛ o min jɛkulu min n'o kama ko association du staff national de l'aménagement olu ye nin yɔrɔ in sugandi ne ka taa i n'a fɔ u ka laada olu lakile laada minnu n'olu bɛ boli dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya bɛ se ka ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma cogo min na sigidaw caman tɛmɛnen ko i n'a fɔ Menaka a n'a ɲɔgɔnnaw u ye Kidal sugandi ka bɛn sibiri don ma walasa ka taa min bɛ du 50 bonyanko k'o kofɔ balo ani k'a dɔn mun n'o olu tɛ balo ye n'o ye hadamaden magoɲɛminɛ dɔw ye ka o di kumana nin du 50 ma o don in fana farala don kan ni u ye koromokarili kɛ ka ɲɛsin dɔgɔkun kelen n'a fɔ dɔgɔkun yɛrɛ n'o ye kɛnɛya dɔgɔkun ye Kidalikaw olu fɛ yen nɔ anw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min taara Kidal la nin ko in kunkan o kibaruya la o ye Yusuf Kulubali ale nalen kɔ a ye kibaruya mun fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɛmadaw fɛ. Ko an sɔngo ale ni Menaka tɛmɛnen kɔfɛ gɛlɛya Menaka mara mɔgɔ minnu b'u sigiyɔrɔ la kana n'u ye Kidal la olu kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ Aslam fɛ yen ka fara balow ka Aslam ye dɛmɛ wɛrɛ kɛ ni maa kofɔlen ninnu ye. Mena se de don donc o sen fɛ an ye bolomafara boloda MINUSMA kɔnɔna na pour que ka an balimaw dɛmɛ an y'a daminɛ sunkalo yɛrɛ de fɛ fɔlɔ ka na ni balo ni musaka caman ye ka taa di minnu tun bɛ Bamako déplacé minnu bɔra Mopti ka t'u sigi Bamako Falajɛ ani Senu ka bɔ yen ka na an sɔngo mara la Tesit Wataguna ani Talatai ka taa Menaka bi ala barika la an filɛ Kidal donc voilà o de sen fɛ an nana ni nin bɛɛ ye pour que bi ka don mɔgɔw jigiya kɔrɔ Kidal yan. Aslam ka nin hakilila in a kɔni fɔra kosɛbɛ MINUSMA ka bolofara min bɛ Kidal o ɲɛmaa fɛ ale ni marabolo yɛrɛ ɲɛmɔgɔw n'olu yɛrɛ ye welewele kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma. Gwa 200 ani dɔɔni o de bɔra Menaka ka na Asibombo ka na Tizawaten ka Kidal yɛrɛ ta olu taw la. Donc n'i y'o jateminɛ n'i y'a jateminɛ a kɛra cogo o cogo a bɛ se kɔngɔ 250 fo ka taa se gaw 300 ma a b'o bɔ. Ni fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ walasa olu bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ u bɛ se ka dayɔrɔ sɔrɔ u bɛ se ka ji sɔrɔ u bɛ se ka dumuni sɔrɔ cogo min na o de kɔni ka da anw ye anw marabagaw ye yan bi. maa minnu kɔni gɛrɛsɛgɛ donna Aslam ka nin dɛmɛ in na u ye nin waleya in fo kosɛbɛ ka tila ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin fanga tigilamɔgɔw ma cogoya min na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila sen kan ni ka lakana sabati walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin ni ka t'i sigi sigiyɔrɔ la cogoya min na. Yusuf Kulubali ale bɔli min kɛra Kidalikaw fɛ yen nɔ a ye kibaruya mun las'an ma o de ye nin ye. An bɛ segin ka na Bamakɔ Mali faaba la an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye kunnafoni sɛbɛn maa ɲɛmaaw n'o ye journaux privés ye olu ka jɛkulu min n'o k'a ma ko association des éditeurs de presse privée ni o fara ɲɔgɔn kan bɛ ASEP ko fɔ olu fana ye sibiri don ni k'o lasɔrɔ ka laban ka kunnafonidilaw tɔgɔlaso ni ka o sugandi ka taa u ka jama lajɛrɛ ni ka o kɛ jama lajɛrɛ min ni o kumana kuncɛra ni ma jɛkulu kura n'o bɛ tali kɛ ko ɲɛnabɔ kulu kura ye o sigili ye senga ko la ɲɛnabɔ kulujugukulu in a ma ɲɛmaya o dira maa min ma o kɛra Usman Daw ye Usman Daw n'ale yɛrɛ kunnafonidi sɛbɛn min n'o kama ko Midi Info o maa ɲɛmaa ye ale kɔni kɛra ASEP maa ɲɛmaa ye i n'a fɔ Adam Tangara ani a ka jata la Zakaria Umar Keita olu tun bɛ nin kɛnɛ kan walasa ka se ka anw la kunnafoni a kibaruya kan an ka ɲɛmadaw ka kibaruya lasɔrɔlenw fɛ. N'a yɛrɛ laɲinina a waati tɛmɛ fanga ɲɛma fɛ Association des éditeurs de presse privée du Mali olu ka nin lajɛba in kun de kun ye ka ɲɛma kura sigi a ɲɛma kɔrɔ n'o ye Basiriki Ture ale kɛlen kɔ ka walan sɛmɛ o kɛra sababu ye biro kɔrɔlen maaw olu ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u ka baarakɛlenw kan. Tension ba tun bɛ yen dɔw ko mankan bɛna kɛ dɔw ko kɛlɛ bɛ k'a la ko ni an ka nin kalafili in kɛra ko an ka tɔn bɛna ci bon ne kɔni hakilina ta kabini o kɛra ka wuli ka taama kɛ ka se mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ minnu ye tɔn in sigi ni nin y'a san 30 ye olu dɔw bɛ balo la alhamdulillah n ser'u bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛfɔli k'u ye u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min walasa nin ko in bɛ se ka kɛ wasa ani kunkɔrɔta ye an ye baara caman kɛ an ye formation mun kɛ a bɛ formation in kɔni nafa sera
directeur de publication mɔgɔ 200 ni kɔ ɲɔgɔnna ma n y'a fɔ n ka discours la o formation ninnu bɛ tali kɛ jumɛn kan an ka éthique et déontologie du journalisme ani sécurité et paix. Ousmane Daw, journal Midi Info ɲɛma ani Boubacar Yalkoué, journal Le Pays ɲɛma olu le kun y'u kanbɔ Mali kunnafonidila sɛbɛnnikɛlaw ka tɔn fɔlɔ ɲɛmaya nɔfɛ. Maa 219 kelen kɔ ka kala ta jaabiw bɔlen kɔfɛ Ousmane Daw ale sugandira ka bila Basiriki Ture nɔ la ASEP ɲɛmaya la. An bɛ halibi ka segin ka to kunnafoniyaw olu kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ seko ni dɔnko kunkanko kibaruya la jɛmu dɔ bɛ sigi Renouveau Télé ka a bɛ fɔ min ma ko Sanakɔrɔ gɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka gɛrɛ san o san olu fana bɛ jama lajɛrɛba dɔ ni k'o fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛnajɛba kɛ a kun ti dɔwɛrɛ ye maaya ni hadamadenya yɛrɛ o kumana o kalanso ɲɔgɔn na ani seko ni dɔnko bɛ se ka layakubaya cogo min na ka an to an ka laadalakow olu kɔnɔna na u ye sibiri don ni ka o lasɔrɔ ka laban ka ɲɔgɔn kunbɛn n'o ye ɲɛnajɛba in ye ni ka a sigi Institut National de la Jeunesse et du Sport la n'o o fara ɲɔgɔn kan bɛn INGC ni ka o kofɔ laɲini kun ti dɔwɛrɛ ye o ye maa minnu bɛ jɛmu ni ka a lase ani jɛmukanw kanubaw o fɔ ka se kuma na min ye sigida den olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ nisɔndiya minɛ kɔnɔ cogo min na k'a sɔrɔ danbew ni sekow olu bɛ se ka layakubaya cogo min na anw ka kibaruya ɲini na Maimuna Wedrago a n'a ka jatala Mantala Watara tun bɛ nin kɛnɛ in kan an ka ɲɛmadaw ka kibaruya lasɔrɔlenw fɛ. Ni a bɛ laɲɛnamaya san o san nin so kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don jɛmukan fɛ n'o ye Sanakɔrɔ gɛrɛn ye Renouveau FM la a kun de ye ka u ni lamɛnbagaw gɛrɛ ɲɔgɔn na nin tako naaninan min yɛrɛ filɛ nin ye o bilalen don okumu kɔnɔ walasa ka se ka maaw gɛrɛ ɲɔgɔn na bɛn kɔnɔna la. An bɛ baro min kɛ arajo sanfɛ a tila bɛɛ an ka laadalakow ye ani an ka adamadenya yɛrɛ taasira maanifinya farafinya yɛrɛ danbe an ka baro b'olu k'olu kan ka maanifinya kala. Lamɛnnikɛlaw arajo yɛrɛ la olu ye anw sankɔrɔta ni an bɛ baro kɛ dɔ bɛ k'i lamɛn. Nka laɲini yɛrɛ fanba ye min ye ni an yɛrɛ fana bolo falen b'o la Renouveau ɲɛmayaso o de ye an ka bɛn o de ye an ka laadalafɛnw kɛ ka sigi dilan an ka laadalakow an k'u kɛ ka faso jɔ a bɛ kɛ sababu ye bɛɛ b'i ka laadalafini n'i ka laadalakow ka sanga don u la. Maa minnu tun bɛ nin kɛnɛ in kan olu ye nin su kɛrɛnkɛrɛnnen baaraw fo kosɛbɛ wa u y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ni kelenya sabati. Ne bɔra Sanakɔrɔ gɛrɛw ka soirée culturelle la sisan vraiment content na a diyara kojugu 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 an ye fɛn kɔrɔw ye an ye style dɔw ye vraiment ne yɛrɛ n t'a dɔn ko nin style ko mɔgɔw b'a dɔn quoi. An ka laadala dɔnsew ani ka taa se an ka laadala dumuniw ma olu kɔni kun bɛ nin kɛnɛ in kan. Nin su kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ baaraw kun cɛra ni jɔnjɔn dili ye maa dɔw ma minnu ka laadala finiw donta ɲana. Fanta Tumuta k'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 7 ye sanga 38 sɔrɔ nin waati na Falakɔnɔ Bura Daɲɔ ka denbaya la Ngaradugu commune na o kuma na bɛ dan sigi kunnafoniyaw taku fɔlɔ la bi sɔgɔmada in na. Idrissa Sidibe an ka foli b'i ye an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruyaw ye halisa i n'a fɔ laadalako la nin sanga kofɔlen na an bɛ taa fulakɛ fanfɛ Sori Ibrahim Diallo n'a ka labɛnw sabatilen don an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ tan ni ka segin kibaruyaw olu kan.